Salam alaikum Maliens, en bas fo k'aw barkada a balimakɛ ni aw denkɛ don Amara Sila, jury chercheur. Bien mardi 2 janvier 2024. Bien mardi 2 janvier 2024. N'o ka sɔrɔ mɔgɔw bɛ en ligne an bɛ sankura kɔnɔna la a 2 janvier bi baarakɛdon ye. Nouvelles bɛ yen, nouvelles baden bɛ yen. Donc m'a ɲini aw fɛ a ka vidéo a ka partager a ka cœur bila a ka j'aime caya parce que o kɛlen don vraiment ka page signaler a bɛ wagati nin bɔ u bɛ ka page signaler. Donc a ye partage fanga bonya pour que an ka don an ka titre kɔnɔna la parce que bi titre ka ca. I b'a ye k'a fɔ armée ye intervention belebeleba damadɔw kɛ bi an bɛna ka na an da don olu la. Balimaw o de la an kana fɔ k'an bɛ taa élection la sisan. Parce que kɛlɛ in caman kɛra mais ko in ma ban fɔlɔ quoi an k'an basigi. C'est-à-dire an ka élection pression an ka bɔ an ka autorités kan. An ka élection pression an ka bɔ an ka autorités kan pour que u hakili bɛ lafiya. U k'u concentrer davantage Mali Nord à libération kan. Donc bi i b'a ye armée état-major u ye communiqué ba fila kɛ est-ce qu'il y'a faamu a communiqué ninnu bɛɛ la Mali armée a wililen don a bɛ kɛlɛ la est-ce qu'il y'a faamu 31 décembre armée ye baara belebeleba dɔw kɛ a ye kabako dɔw siri terroristes la 31 décembre o tun bɛ fɛ ka tiɲɛni kɛ an bɛna an da don o fana la o tɛmɛlen kɔ tuguni an bɛna an da don fana bi Menaka i b'a ye k'a fɔ terroristes u tun bɛ fɛ ka kɛɲɛkɛ kɛ Menaka u y'a essayer k'u bɛ Menaka attaquer i y'a ye ala m'a ɲa u bolo a y'a kɛ to awɔ n donna quoi n bɛ direct la quoi n bɛ émission na merci voilà donc a ye vidéo partager terroristes u y'a essayer bi k'u bɛ Menaka attaquer mais n balimaw a ma jugu la dɛ u y'a essayer k'u bɛ Menaka attaquer armée ye bɔrɔntɔli siri u la armée ye kabako da u kan Menaka mara la balimaw madala n'u bɛ nin dafa siɲɛ fila la ni Menaka attaquelen de je pense en espace de voilà en espace de 2 mois u ye Menaka u y'a attaqué donc an bɛna ka na an da se o yɔrɔ fana ma o tɛmɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ Niger u ka président ye discours kɛ a discours fana a ka bon lakalili ma an balimaw général Abdramane Tiani a ye kumabaw fɔ a discours la général Abdramane Tiani a ye kuma belebelebaw yɛrɛ de fɔ vraiment a ka discours senfɛ balimaw an kana ɲɔgɔn nɛgɛ AES ko ni ye a décoller tɔla de ni ye AES décoller tɔla de à 200 à l'heure balimaw n bɛna tila ka a kuma k'a traduit k'a fɔ aw ye k'an ka hakilina di a sujet kan aw ye est-ce que vous voyez donc maintenant je veux le maximum de partage le maximum de j'aime est-ce que vous voyez a bila ka taa groupe Facebook ni groupe WhatsApp la puisque page a signalelen don an ka se ka baara kɛ donc k'an ka Serifukɛ fo Cheikh Serif Tiami Hayidara kabako fura tigi ala ye Serifukɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi Serifukɛ ka numéro 75 64 10 10 75 64 10 10 ani Serif Tiami Hayidara ani kabako fura wɛrɛw nana fura minnu n'a ka ɲi adamaden ɲɛkisɛ ma bi a tun bɛ ka mɔgɔw ɲɛ traiter fu la balimaw ni bugu min ɲɛ kan fɛn ɲɛ i ɲɛji de bɛ bɔ i ɲɛ a tɛ yeli jan kɛ balimaw jija i k'a ka nin fura ɲini k'a k'i ɲɛ la walahi i bɛ lafiya o tɛmɛlen kɔ fura wɛrɛ b'a bolo senkuruba dimi kɔdimi douleur sugu o sugu n'i y'a fura k'a la walahi a b'a dimi lata donc a bɛ k'o fura o fana bɛ a bolo donc n'aw mago bɛ ninnu na a bɛ weleli kɛ 75 64 10 10 75 64 10 10 o tɛmɛlen k'an ka kutubu n'an ka waliw fo n'o ye Seku Lasana Kanɛ belebele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko o ko n'a gɛlɛyara Maliko la wili bɛ kɛ k'a sɛgɛrɛ n'an y'a fɔ an bɛ Seku Sukore fo ka Mugadamu Kamara fo ka Seku fitinin n'o y'a denkɛ fo ka mouvement jɛ ka baara vraiment ka ɲɛmɔgɔba fo n'o ye Cheikh Ahmed Tidiane Tera a ka foli o belebele bɛ nin kɛnɛ kan donc balimaw o tɛmɛlen kɔ ka Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo y'a fɔ Tubakura Morikɛ ka kuma man ca ni mɔgɔ minnu mago b'a ka numéro la an b'a ka numéro d'u ma
Donc, on va aller faire un 600. Donc, à vidéo, à partager, à partager, à partager. Et on a Adam. Bon, à partager. On a Adam Niger. Général Abdraman Tiani. A discours minge, a donné la main à la. Est-ce que vous voyez? C'est. Et général Abdraman Tiani. Avec mes frères Ibrahim Traoré, Assimi Goïta, nous sommes déterminés à écrire l'histoire d'une Afrique libre où les Africains vivront une vraie indépendance. Alors que le système démocratique doit rimer avec la bonne gouvernance et la justice, notre pays a été malheureusement otage des politiques qui ont fait de la politique un fonds de commerce, piétinant allègrement les règles minimales d'éthique et de déontologie consacrées pourtant par les textes de la République. La justice sélective, faite de népotisme, de corruption, d'impunité et d'opportunisme érigée en mode de gestion par excellence, choses somme toutes qui ont favorisé le détournement des deniers publics, le bradage de notre souveraineté et l'effondrement du service public. Cette démission de la gouvernance s'est illustrée par l'incapacité de l'État à faire face aux défis sécuritaires, d'où sa sous-traitance avec les forces du mal ayant occasionné des morts et des déplacés. C'est dans cette optique que nous avons dénoncé certains apports justifiant la présence des troupes françaises au Niger ainsi que des accords léonins. Cette dynamique nous a amené à bâtir une stratégie globale de défense, de lutte contre le terrorisme et toute agression de quelque forme qu'elle soit. C'est ainsi que grâce aux multiples succès remportés par nos vaillantes forces de défense et de sécurité, nous assistons à la normalisation progressive de la situation sécuritaire. C'est ça qui est la vérité. Illustratif, je peux mentionner le retour des communautés déplacées dans leur village, la réouverture de près de 200 écoles restées fermées pendant plus de 2 ans du fait de l'insécurité dans la région de Tillabéri, la sécurisation du corridor de ravitaillement en produits alimentaires et pharmaceutiques et la reprise des activités socio-économiques dans plusieurs régions au grand bonheur des populations. C'est le lieu ici de louer l'engagement, l'abnégation et le professionnalisme de nos forces de défense et de sécurité qui ont permis ces succès éclatants. Je tiens donc à rendre un vibrant hommage pour tous les sacrifices consentis pour la défense de l'intégrité du territoire national et la quiétude sociale. Je voudrais surtout témoigner ma sincère compassion à l'endroit des victimes civiles et militaires de la barbarie qui nous est imposée par les groupes armés terroristes et leurs sponsors. Le changement des régimes, la création de l'Alliance des États du Sahel est assurément l'aboutissement de cette démarche dont l'objectif est de faire du Sahel un espace de paix et de prospérité. Notre nouvelle organisation travaillera dans le seul intérêt des Sahéliens et pour une Afrique libre et décomplexée. Je fais mention spéciale à nos frères du Burkina Faso et du Mali qui ont toujours été à nos côtés dans le combat contre les forces du mal. La matérialisation de cette lutte commune à travers la création de l'Alliance des États du Sahel prouve à suffisance que l'idée d'intégration chère à nos dévanciers n'était pas un simple rêve pieux. Aujourd'hui, avec mes frères Ibrahim Traoré, Assimi Goïta, nous sommes déterminés à écrire l'histoire. Et tirant les enseignements. Donc, et Mbalmo,
ayere boraka général Abdraman Tiani Lame a discours doke kabako do balmo ja tubabu o kun kelen do ka Niger fagari tubabu kun kelen do ku tege ja Niger konola ja général Abdraman Tiani Nali aba kalama sarir abena yana abena watimna sanfla Niger 200 écoles keme fla de kun fermé no mais général Abdraman Tiani Nali ama kalo woro bo Niger ku ye 200 écoles keme fla ko de daile la anna ani sanche en bolmo ja France gene ni sanche Niger ye ta tugu terroriste la ka terroriste boronto ka terroriste halaki ka terroriste détruit ko plus de 200 écoles keme fla général Abdraman Tiani Nali a sera ko de daile sa ala kama yere ka jatemne voyez la différence or la général Abdraman Tiani ko alliance des états du Sahel e chekale be asimi fo kabe Ibrahim Traoré fo olu munu sona kale deme olu munu sona ka do ale tigi koro pour que ka CEDEAO ka daga jugu ta ka boile dala o ko ute fe ka alliance mi no e AES alliance des états du Sahel ku ka do ku déterminer le do kala be jodo shure kan avec Jodoka intérêt menacé les gars. Ko alliance des états du Sahel kale la beneno ko do farala ka détermination ga ko do farala ka engagement ga ko jaja le a fam ko Sahel tise ka bono la ni alliance te ko le président Saba allez général Abdraman Tiani kase ato Assimi Goïta kase Burkina président ma Ibrahim capitaine Ibrahim Traoré ko nous bolo di ma main dans la main ko ka Sahel la dia kana ni be kana ni basige kana ni keleay ko re stratégie la ko le ko chama famu ku ya doni tubabu bu ka jamana kono ka jamana tsega libéré ku ya doni tubabu ku ya doni tubabu bu ka jamana kono u ka jamana tla lafia u ka jamana tla sumaya ko re la kale ordre di ko accord bani partenaire fin nana ni be fe ki sigi Niger kana galon tige ke nale no kele kama Niger demali ka ko ka contrat be annulé ko partenaire fin ni contrat ba le no beche ko ka contrat be annulé ka contrat be suspend ami wakati m ko nala général Abdraman Tiani ayini fo aka discours ko nala balmo orilla mo munu ko nimi sala munu ko hésitation na kan kana tubabu bla kan tubabu ka continuer Balma nous a répondu Niger en espace de 3 mois où le village libéré à Boakilima 200 écoles au sera kadaile alors que 100 flaques à Bazoum toué école qui m'a fait de confirmer les nous à la kama différence là ko wa ko nia ale sera kan barake ko AES no babala ko wa ko AES kale nana famia badenke ko partenaire munu nana kuba ale demere olu de kera ale churumbaga ore la ka contrat ba ni partenaire fin francio ani européen ka ya contrat be supprimé ya contrat be annulé wa balmo angana yonege général Abdraman Tiani aka nga fo donc balmo Mali armée communiqué que binia takalaje armée communiqué flare bla yoro be ma kalama ka fo c'est-à-dire information au blala est-ce qu'il y a famu et à toi boto flemono information blala ka fo aya et surtout en balma ke chodi ag comme menaka attaquera avec terrorisme kono oui attaque doke il y a 1 mois de cela comme Mali armée inana comme Mali armée ko ni attaque avec un système de sécurité o kumeka korobo ka les sankuraina abu kono ko 31 effet banga uta kalama on sarasu ti fatike on sarasu munu me post stratégique la koron fait quelle la balmo concentration dans you taille sérieux dans you taille détermination dans you taille ore la iba ka fo terrorisme oui attaque do planifier ko bena menaka attaquer balmo amena andado état major a communiqué que au attaquer rapidement et partager télé pour qu'un est-ce qu'il y a famille armée exploit pas mon que voilà ça les vidéos tigara kato on avait eu un petit souci de connexion en sort donc on me continuer bi oui menaka attaquer nous le 12 janvier
aux environs de 10 heures. Attaqué Nkera aux environs de Akera aux environs de 10 heures wakati. 10 heures wakati, il va y avoir terroristes nana moto la koube menaka attaqué. Balma nale ou kelen ku regrouper kana moto la, il va y avoir ou commencer à tirer à l'arme lourde. Ou kelen a tiré à l'arme lourde. Mali armée ou l'amne. Mali armée fene ripostera nanga arme lourde ouye. Anga perdemo anga BM21. Il va y avoir un ripostera ni ouye. Terroristes y'a donc à fɔ ko fɛn girima m'an bolo ko an ma ɲina k'an jatigɛlen tɛ u y'u to la ka obi fila fili ka na mɛna ka dugu kɔnɔna la o obi ninnu nalen balimaw olu ma fɛn kɛ an ka dugumalaw an ka force terrestre balimaw olu de wulila offensive la ani ratissage la terroristes y'a dɔn k'a fɔ k'an ka marifa mugu kan a bɛ ka girinya an ka marifa kan bɛ ka durunto a bɛ ka girinya u y'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn min bɛ an bolo k'an n'u ti filan ye. En ballon terroristes de flâner qui a replié Kodi. Ou quand on replie qu'on a la Mali armée ou poursuit, Mali armée ou gain sur place, il va y avoir un tchèsaba, un oulou ladji. Moto badé, ou quoi moto badé, un oulou détruit. Au détruit l'engo, ballon maka banere, Mali armée y'a avion laouli. Un avion laouli no albatros ouye, un avion laouli no souko ouye, il va y avoir a été à imaginer là qu'on poursuit parce que maintenant quand le Niger de Castro a été avion na a voilà a imagine nous serons grâce à Chodi a avion fla a été avion fla willa ne suko fla de wille est-ce qu'il y a famu kata terroriste nous kata ou gen fous là donc au suko nous wille il va y kafo tora munu na il va y kafo quelques mètres au sud-est de Menaka. Balmo unana kana terroriste nunu ye ku ka basier Mali armée kosile susuka suko nunu ye kosile susuku balmo iba e kafo uye borontoli siri esia famu ni colonne de moto nunu na ani terroriste nunu nga basi fanfa kume fofo Mali ni Niger frontière la Mali armée a ben détruit ka be alaki yae Mali armée clalé au détruit là iba e kafo bilan mo ba de sara terroriste ou ka côté là. Palmo ayaw akli sigi bi akaw digi sigi Mali armée mo te sala o temelengo amna armée ka communiquer flana ka o fana da awklo ka ibaye e Mali armée a ira ko 31 décembre yoro abeba do sailema aya keto sailema chou donc au 31 décembre là terroriste do de la kananga ka attaquer Mourdia na wakli bala adon Mali armée a une force spéciale de blague intervention parce que nous avons eu qu'à encercler il va y avoir on a un tchadon carlan yona armée opération aéroterrestre ka tchauta hélicoptère là kana nous kulachiki ka terroriste nous encercler a donc vraiment armée terroriste pas dene halaki donc malheureusement perdant vie humaine au côté flabela Mali armée ka côté en terroriste ka côté. Donc on est stratégie là, armée koko ni côté c'est kadabla. Armée tora munu salo de là, a tora renseignement yini de là. Faut que ta bois akan. Terroriste nunu, ou quand y a d'aoro, et c'est à famu. Mourdia, à quelques kilomètres à l'est de Mourdia. Mourdia nea tagalay, à Krefela ou la kilomètre d'Amado, à côté est de Fanfela là, et bah armée tarabo terroriste ou ka base pele pareka. Armée qui est là pour terrorisme ou base belebele bainga. Armée nana ka frappe chirurgicale les que base fin fait. Terroriste nyemoko fin fait mais Mali armée a pénétralisé. Ko terroriste nyemoko baba dene sara. Offensive quelle est là? Offensive qu'on a là. Une information nous sort ni attaque là. On temele armée ma adab la tourne. Il va être tourné toujours sur la base de renseignement. Avec faut yoro mako giré. Au sud-ouest là, au sud-ouest là, armée pick-up clé a fallu bado quelques tchaoula ane mugujo Mali armée au repéré. Donc armée qu'elle au repéré, ou drone laouli, est-ce qu'il y a famu drone nana ka pick-up anaka quelques tchao à peu près moi ake ma kona ka chamogo moi
I b'a ye an ka drone nana ka pick-up ka jateminɛ dɔrɔn ka missile kelen fili ka pick-up nin bɔ baara la Mali armée u ye o fana kɛ 31 su donc an k'an ka armée fo an ka armée bɛ baara la an ka armée bɛ cɛsiri la donc i b'a ye k'a fɔ Mali armée a ye baara kɛ 31 su ka baara kɛ est-ce qu'il y'a faamu le 2 janvier donc an ka armée fo victoire et gloire fama donc balimaw ni information kunkurunin de tun b'an bolo k'a da aw tulo kan a balimakɛ ni aw denkɛ fɛ Amara Sila jury chercheur donc ka Fatumata Ɲani Batuli fo k'aw fo k'aw barikada ko salamu alaikum